Sabati. Ansu. Ne ko tara Ansu. Filawo ni su. Dɔgɔnikaw ni su. N b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka barika don sinankunya la. N bɛ Mori Tarawele fana fo. Non, vraiment n content ba don. Mɔgɔ mɔgɔ bɔra i sen kɔrɔ ka se kɛnɛ in kan, n b'a bɛɛ fo. Filaw bɛ yan wa? Filaw ka kulekan mɛn. Marakaw, n bɛna aw ɲininka diɲɛ kɔnɔ, Mali kɔnɔ, siya jumɛn de bɛ yen k'a lɔnnen don ka tɛmɛ Mali siya bɛɛ kan? Aa, a t'a la ko filaw, kɔrɔbɔrɔw, ee Ala den, ne m'o fɔ dɛ, aw de y'o fɔ. Ɛɛ, fulakɛ dɔ ani marakakɛ dɔ, don an taara denkundi-yɔrɔ dɔ de la, u ye sɔ de dilan. Donc marakakɛ ni fulakɛ, u filɛ k'u pan k'u gulo sɔ tasa la. Ee, ni marakakɛ ko k'ale ta don, fulakɛ ko k'ale de ta don, tigi yɛrɛ tɛ ka don a la. A b'a dɔn fila filɛ, fila nalonnen, olu ka bere ko tɛ suda. O tɛ tiɲɛ wa? Fulakɛ de bolilen ka taa k'a bɛ taa bere ta. Maninka filɛ, o tɛ diɲɛ yɛrɛ kalama. A fana bolila fulakɛ kɔ k'a bɛ taa bere ta ko ka fulakɛ wali. Donc maintenant, a y'a sɔrɔ kulubalikɛ diminen b'a sigilen, kulubalikɛ nana dɔrɔn ka se ka sɔ ta ka boli n'a ye. Dɔw bɛ Mali la fo Laginɛ fo Kulubali, hali sini u ma kun maninkakɛ la. O tɛ tiɲɛ ye wa? Fulakɛ dɔ de bɛ butigi feere an ka quartier kɔnɔ, kɔrɔbɔrɔ butigi feerela dɔ tun don. Dɔ fana tun b'an quartier kɔnɔ ko Madu. Tellement que Madu ye fulakɛ tɔɔrɔ, a bɛ to ka taa bin fulakɛ ka fɛn, fulakɛ kan, a bɛ fulakɛ ka fɛnw suɲɛ. U nana fɔ de ko Madu sara. Ee, fulakɛ de dɔ daminɛ ni fiɲɛ bɔra min, fiɲɛ d'u ma, ni fiɲɛ bɔra min, fiɲɛ d'u ma. Ee, jama sigilenba bɛɛ ja tigɛra ko fulakɛ ko mun kɛra? Madu sara, Madu sara, Ala ye Madu faga. U ye Madu su ta ka taa Madu su don. Madu su sanfɛ, 3500 de tun b'a sanfɛ. Fulakɛ de ye birika b'o ta, a tigɛ balila ko ɛ Madu, hali lakara fɛnɛ suyɛni 2500 kɔni t'o di, mɛ 1000 kɔni k'i k'o ta. O kɔfɛ, san dɔ la, an tatɔ Côte d'Ivoire voyage la, a bɔra kari ninnu kɔnɔ, mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, u bɛ to ka don, u bɛ kalan kɛ, karamɔgɔw b'a la, mɔnpɛriw b'a la. Mɛ n don ni mun ye mɔnpɛri dɔ de, Bible b'a bolo, a bɛ k'a kalan. A ko matigi ko k'an ka ɲumanya kɛ, matigi ko k'an kana siran saya ɲɛ dɛ, matigi ko k'an ka da ale la. An b'o la yɔrɔ min na dɔrɔn, sokɛ san, ee, mɔbili fɛrɛn tigɛra. Dɔ bɛ ko kɔfɛ ko ja tigɛra ko matigi, an b'o ko kɛ cogo di? A ko matigi yɛrɛ jɔrɔlen b'o ko la. O matigi ko k'an ka tun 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 ko ni n bɔra la ko kungo b'a yɛrɛ bɔ sugunɛ yɛrɛ ma. Ah, Musa, bɛ nkalon tigɛ sa, Musa.